الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم يلا تنوك ولي من دونك صلي على كربك أني محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرين رلون أني ما من تقولوا لني بارج من كلي فوق سيدون لبما على كننا وبلا جلنيولا وكيف أم بوفن فولكان من دمنا كشي أجمعنا هنا على بني بركاي badan tebe shirif la jaba malikona malikoka amba fo ka wale nyama sanga ani wati bela jelena au kanya madalila badan tebe shirif la jaba malikona malikoka amba fo ka wale nyama sanga ani wati bela jelena au kanya madalila bijuma kutba jam kan konna na amba wala daniya ka fo ami mutugula an karamo sheikh mama komuka misrila wiyan bismillah o ka misri bayin kono kan tare ambu fo ku wale nyama ku barkada amina misri wele la fo kata se imam ga kutba ma ninga juma jago flasel ni al-islamawiye mi soralo la anga je anga nyima daw fe hayya ala salat hayya ala salat hayya ala al-falah hayya ala al-falah amadila ala fe ala kan nemo na son herema ako kaka cidem baka noy muhammad sallallahu alaihi wasallam kishi nyuma aka kaka anan no fet ku baka kelengile belajele fugata se labandoma ala kan neni aw belajele o kishi soro bako jema muhammad mi ni dana amadu awa mawo ma tugura ko amadila ala fa ala kan nema ka kelengile belajele ka fugata se saradoma ala kan belajele ya jama kulu jema ibadallah alaka jon ittaqullaha tabaraka wa ta'ala washkuruhu ala ni'amihi angasra alanye shu anikle sangani wati belajele na angasra allah subhanahu wa ta'ala nye masami nale de yanda kamblale allah subhanahu wa ta'ala batulila kakla kajira anna o batoyi awne mahere awaka angasra alanye sangani wati belajele na anga wali nyimando akan nema kele nan kilingilim bela jelenka ka sabu ke ala kan nema kele anka nan ko ngambe allah subhanahu wa ta'ala sarana kan nema wi antsiga sarana ide nema mi na ya kanye nan ko ngame ajjate kata sa dana siga tala antsiga ajjate de wa in taguddu ni'matallahi la tuhsuha naw ka be allah subhanahu wa ta'ala kan nema jate ay nin kenya ebe doni droni do ala akan nema ka chako jugu donc anga ala walin mon do ka barikada akan nema kele nan kele ngile bela jilenka ay mu fanye akak makan kono no e qur'an bay kono e akama man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun akan kelengelen bela jele makan ka don ali allah subhanahu wa ta'ala e on dan ka hakli nyuman damma ka kala ka sira nyuman jira anna an kan ate mesra min fe ka ciden cika na awma dondo an ana tajala ki ali allah subhanahu wa ta'ala ka ta fa ali alanya koro laula arsalta ilayna rasula fanattabi'a ayatik angana ta fo nasora ko ciden cika na awma an metu ka kuma kanko angana ta hojjala kibbi ali alaka ode kama ciden cika na awma ciden cile ay mun faye kuma kono akum man amila salihan nimma mi bara nyuman ke nyena mayen kono min zakarin ekera cheyo aw unsa wal me ekera musoyo madama ne bara nyuman komke bara mi nala kira ya jirela ni bara ine kanga ke ninde ma here ni allah subhanahu wa ta'ala ya langa la hakurana kono ninde ma here nimmi nyeshina abara nyuman kelima alay mun fo wa huwa mu'minun iklara kadda alala ka donga fi ka baraketaw asarabita di era dema ala ko sigati ala emi bara nyuman ke bagaye falanuhyiyannahu hayatan tayyiba kali allah subhanahu wa ta'ala boti lama la nyina maya chugula mi no kay kosobe
mi noye atigi lama yera ma here ama dawma ako wala najzi annahum kaba ma kelengelen bela jelen sara minu bara nyuman kerawye ajrahum kabo kasara dafalen doma bi ahsani ma kanu yamalun abe fen nyuman doma mi yera baraka kabon katimo ka bara nyuman kelenka o koro ne bara nyuman kelene ke ala ba jidi ka jidi kelen aba jidi fokata se hakke ma yera kuma don ka be se hakke mimma amma dila ala fa nga bara kelon ala ka kan yin sigi ame flika minu ke ala ka bela jeli magutula ala ko sigata la kabe herekati ila mawye minu bara nyuman kelawe ma kenu yamalu no e min bara bo nyongon double ka doma mi yera kay gate mo ka bara kelen ko o kan an kelen len bela jeli so hakilla odela dondo ala kira sallallahu alaihi wasallam asigile aka jamakulu chema akabaru konnana akwaka mauma au kado innal quluba tasda ako duskun min flaniye ko jome yala duskuna de kema yasta al hadid ina fo nege be jonta chogomina adama den duskun jome yala la a kuma in fole akira sahaba minu nyena oli ala kira nyininga ko ya rasulullah wama jalauha yaye ala ka chidemba ni jon yella adama den duskuna fen kelen jume de ba wili ka bo adama den duskun kan akada ye ko faayda muna an duskun jona man kanana se Allah subhanahu wa ta'ala ma ngake ma bonele ye kuma fole ala kiray mun ke ko jabi sallallahu alayhi wa sallam ako fen me jon wili ka bo adama den duskun kan adoy me tilawatul qur'anul karim ko qur'ana bay kalani ka be jon wili ka bo adama den duskun kan qur'ana ka kala walma ka to ka lame hal neti korodon ala sigatala akalanto era ba don fendo de be ka foni kuma ikono ka lameli abe jomwili awa era fana ka siga chesir ka nyini ka kala a ko fana jomwili nayda o bolen ko fa donen ko fa ka kala sangani wati ke mira korola o fana fe mi me jomwili ka bada ma den duskungane akwa fulana jume wa zikrul maut ani ko tiga miri sayala katuga miri labankula katuga joro ere bakuna ka donga fo nyenamay e ba kono dondo ede be cega boyanno katuga miri nina sigatala duskuna jo aba wili ka boy wadi la rakira kuma gando be sallallahu alaihi wasallam ako zakiru hazimul ladhat ay to katta shikamiri da mukari bagala femmi me adama den ta ka boy ka damuna koula kaka tuga miri wala de sigatala ne ka miri ceyara ula a era ba don wallahi adama den kan nyesigi ke ga bla yere nye wala Allah subhanahu wa ta'ala bi wili madaka wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad nin ka laje be min bla yere nye sini ama de la ala fa hakli nyuma ala ka dinna naw kelen ngel bela jile ma o kuma konnana ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ayado aka sahaba alika kuma kan tuma do abeto ko lasran ako aka sahaba ma aw kana joro de kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba akaw kelengelem bebe do aljanna kono foni ma min bana a nin kuma fole maw nuson jara o ya ala kira nyinga sallallahu alaihi wasallam ko waman yaba ya rasulullah ya laka cide jonne be ban aljanna kono doma ka aljanna soro ka kila ka ban akono doma jonne boke a kuma fole ala kira mun fa sallallahu alaihi wasallam ako man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba ako ni mami ne ala kira kuma kan labatu kabarake ni nga kuma kan ye sigatala ko tigila mabe do aljana kono ngani mami bana ne ala kira kuma kamma ne minu fay kabanga barake ni ay kabanga mina ni bolo fly fuka tuga ni dungoko sigatala o tigila made mai mami banendo amade ala fe ala kana am fara bamba jiuka ala kan ke mawye minu sonino ala kira tama sallallahu alaihi wasallam amodela ala fe ala ko kaka ala ya rabu ya kama aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin ibadallah qala allah ta'ala fi muhkam tanzilihi ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن
فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. وقال أيضا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ألك جون الله سبحانه وتعالى أما نما وما إير كلو كير دي دبا ماما إكا الله ليولا إكا كتاولا إكا كما فتاولا إكا بارا كتاولا كاكلاوا كي نيمان كراي ene sigi ñongo ni ñongonche ene kadde mayaw ni ñongonche ene adama de ñongo ni ñongonche ke janto adama de nga hakewla kaklawa ke ñuman kerawe kanyi shoma yesiku dama jira bela jilena allah subhanahu wa ta'ala ko sigati ala faqad istamsaka chera otigla may minalike bil urwati jurudela jurumi al wusqa naka gele naka giri nate tige few lam fi samalaha tige dati jurumi na awa jurumi nate tige ka sabu ke ne hakli la baraka janto era la allah subhanahu wa ta'ala min foye ka bulu flake ka mine sigata la ke jurude mine jurumi nate foshi ama de la ala fe anga baraw ala ko ke fenye mi no ban lase ala ka hinema ala ko no yan kelengele bela jele ni man kelengele bela jele so hakli la ka donga fo adama de emana min ke o de tay tuma don na fore ni dabla ni mai ede kanga jantu era la kane ka che laje kane ka fanga laje kane ka setigi laje kane ka jamatigi laje femmi na fore ye ka mai jije ka toy a fore min kai jije ke sebedo ama ode tay ka sabuke allah subhanahu wa ta'ala ko cugodi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha lama al muhsinin akom maaminu be ga chesri ale allah subhanahu wa ta'ala ka dine la baralila ala kiraye min fo maaminu be ka chesri baralila sigatala aka chesri kama ale ala be klaka atigila ma deme naka chesri lana hadiyannahum ko tigila mau kanda subulana ko blale ala ka sirakan sirami no be kunanja surala amadel ala fo siranyuma ala ka neni aw belajilen yewka wa inna allaha ankado ala lama al muhsinin ala ni ñuman keraw kelengilem belajilen farale no ñonka amade la ala fe je here alkiyama here ala ko no gayane naw kelengilem belajilen badew allah subhanahu wa ta'ala ay kuma damne ni muye ako adama de kelengilem belajilen ne minke e yake yirade ne min fo jugumana ñumana atono be yirade ka nin kanga kelengilem belajilen wasa kuma kana mi nam bela jele mi siga nga min taw na nga bila taw sura kono wadila adama de yere hakli ni hakli ma ni finje a fembaye jene wadila ni kuma be foye hakli ke ga jete mineke siga tala ne ya jete mineke ka hakli ke ga jete mineke ni ko doye siga tala ere kanga tasra min fe ba donc asro mama fu yaketa amadela ala fe halbi hakli nyuma ala ka dina na o kelengele bela jele ma wadila akwa kuma kan kono alkiyama mi nan dana o de nyinini kama nan dana ali allah subhanahu wa ta'ala yarade batoli kama ako alkiyama damu ko min fora awiye here min fora awiye ako tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin ako alkiyama so min kibariya be kafawiye sigatala nema fenwo fen fora awiye abela jelembe awa ma min bana ala tama toro fenwo fen forawe abela jelembe awa kawka donc alkiyama so labeni no ali ala fe kabla mawde ye la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada ma min mayera boya nyini jien kono ma min mayera fi samantiya nyini ma min no ba do be kam min ke sigatala ala be nin kalama abeno nyini ngano ka ketawi alkiyama so kal labeni do sigatala o tigila mawde da musoro bagawi ala ka neni aw bela jelen faro alkiyama hera soro bagawka ako wala fasada ma min mo take cheni e jin kono ka ko bo janto o yere la ka donga fo ka ketaw sigatala ala nyebe ala awa adama den kilon kilemele ko be ka ko kanga sebe nyumana jugumana wala bo janto o yere la hala bela jelena ala ko de kama kaw ka don wal aqibatu lil muttaqin ko laba ko ala nyisra yamba ko de tay
amba dil ala fe ala yesraya ala kaneni aw bela jelin fara o jama kuluka amba dil ala fe ala kaneni aw bela jelin fara o jama kuluka ala kira sallallahu alaihi wasallam aka kuma kan do konnana ako konye nani be adama de no ko nani dafara etigila mana ke kana joro jien sigatala jien te siga etigila ma marasa o ejme ke kadana dafa hifzul amana ka kedana dafarai ne kera maye mami me dana dafa amana kedana fasuga min taraka dema ne ya dafa sigatala a jien atna sige negade awai ka ke cien foraye ka baro kono e ka ke maye mami na jugu kain awai ka ke maye mami fana nyejuru manjan jien toma min be nata ko jugu ko dabla ka donga fo gerzege ala de taduna ya klange ni yoroke miye keke wasadu ala amadil ala fe hakli nyuma ala ka dinen aw kelingel bela jelema odela ambaye allah subhanahu wa ta'ala sangani wati aba fanye adama de ejjanto erala wa an laysa lil insani illa ma saa foyte adama de fe mimbara aw wa anna sayahu sawfa yura e mimbara ode tay awal kiyama be sarani ode amadil ala fe ala ka ngabara tawke nyumawye ala ka ngabara tawke nyumawye ame fliga minu ke ala ka bela jile magutula ame fliga minu ke ala ka yafa amma nga filula amodil ala fa ko kaka ala ya rabbu ya kama badew anga jamanay amago be duwula jamanay mago be duwula allah subhanahu wa ta'ala di kwama kale ka jonka tege jankale allah subhanahu wa ta'ala deli niddama kashiye o ko tege laji kasramo ka duwo jabi ko same be ali allah subhanahu wa ta'ala la amma fa allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhab al-akhirah bi rahmatika ya arhamur rahimin allahu akbar allahu akbar الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إنك على كل شيء قدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم اهدنا شر من لا يخافك بحق من يخافك يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين إمام وقت بقى في أن جمع جقوف لا سلم كفاني الإسلامية
an y'an ka kuma galamani tɛnku imamu na fo ka taa se an karamɔgɔ ma Sheikh Mama Komu. U ye dakurunya fila minnu lase folikanw ni waleɲumandɔnkanw na ani dugawu la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. An baden TV shiri fila lajɛbaaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲumandɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲɛmadali la. Bi juma kutuba jɛmukan kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ mun tugu la an ka Sheikhuba fɛ yan Sheikh Mama Komu. U y'an bisimila u ka misiriba in kɔnɔ k'an tare an b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada. An ye an ka imamu min sɔrɔ kutuba la an bɛna dakurunya fila ɲininkali tɛnku la a tɔgɔ n'a jamu a n'a bɔla yɔrɔ min ka Bamakɔ sɛgɛrɛ walima ka mun tugu la sɛgɛrɛ. O kɔfɛ a ka kalan tɛmɛna sira minnu fɛ a n'a ka alimamiya nana sira minnu fɛ a ka dakurunya fila fɔ an ye o la ka alisilamɛw nafa n'a ye. Imam salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam i tɔgɔ ni jamu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne tɔgɔ ye Abdul Aziz Musa Ongoiba. Imam i sigiyɔrɔ bɛnna yɔrɔ jumɛn ma ani aw bɔla yɔrɔ jumɛn ka yan sɛgɛn. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi kɔni n sigiyɔrɔ bɛnnen don Murubabugu ma fɔlɔ mais n bɛ ka nata ka na yan insha Allah n'o ye Montugulasigi ye n tɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Murubabugu ma insha Allah. Imam aw ye yɔrɔ jumɛn kaw ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne ye Duwanzaka ye dugu min ni a tɔgɔ bɛ wele ko Pɛtaga Duwanza kɛrɛfɛ dugu ne ye yen ka ye mais alhamdulillahi ne fa sigiyɔrɔ bɛnna Sikaso ma n'o ye Sikaso dugu kɔnɔna ye n'an b'a fɔ a ma Bugula ville n'o ye Filaso ye. Alhamdulillah n fa sigiyɔrɔ bɛnn'o ma mais bi ne yɛrɛ kɔni bɛ Bamakɔ sigi la yan nɔ insha Allah. Imam dakurunya fila i ka kalan tɛmɛna sira minnu fɛ bulon kɔnɔ kalan walima madrasa Mali kɔnɔ walima Mali kɔ. Alhamdulillahi rabbil alamin. An b'a deli Ala fɛ faamuya ɲuman Ala k'a d'an ma. Ne ka kalan tɛmɛna sira caman fɛ. A fɔlɔ ne ye kalan kɛ an ka dugu la n'o ye ne yɛrɛ ka karamɔgɔ n'a bɛ fɔ a ma Alpha Nu Pujugo. Ne ye kalan k'a bolo n'o ye duguma kalan ye Ngiribuya ye. N ye san 7 ɲɔgɔn k'a bolo walima min ka ca n'o ye n ye kuranna jigin fo ka caman durusi a la. O kɔfɛ n bɔra n fa sigilen don Sikaso n nana n fa kɛrɛfɛ a ye n don madrasa la donc n ye madrasa sanawiya kɛ n'o ye k'a daminɛ kilasi parce que n nalen n y'a daminɛ kilasi 5 jate la n ye kilasi 12 kɛ o bɔlen kɔfɛ n yaalala n ye kitabu kalan caman kɛ donc tuuba sigiw ni kolen sigiw ka fara fana sigiw kan fo ka taa se sinzaniw ma n ye kitabu kalanw kɛ nin yɔrɔ ninnu na k'a daminɛ figiw la ka taa se hadisaw ni logaw ma n ye fɛn dama kalan insha Allah. Alhamdulillah bi dɔɔni faamuyara olu la insha Allah. Imam an bɛ fɛ ka dɔn i ka imamiya nana sira minnu fɛ i bɔra k'a fɔ sisan k'i bɛ Murubabugu i bɔra k'a fɔ sisan k'i bɛ Murubabugu nka kana kɛ imam ye mun tugula yan danaya ni kanu de b'o kɛ o sababu ye jumɛn. Alhamdulillahi rabbil alamin. O sababu ye kuma kelen min fɔ danaya ni kanu ani n ka Sheikhuba n'o ye Alhaji Sheikh Mama Komu ye n tɛ ɲinɛ a kɔ mais yɔrɔ o yɔrɔ n ka foli bɛ a ye k'a deli Ala fɛ sijan ni kɛnɛya Ala k'a da n'a ma a ka denbayaw Ala k'o tafangaw Ala k'o nɔgɔya. Alhamdulillahi ale ye n kanu kosɛbɛ kanu in kɔnɔna na a ye n bila jɔyɔrɔ caman na ne y'a ye bi n bɛ Bamakɔ sigi la Bamakɔ yɛrɛ diyara n na alhamdulillahi Ala ni Alhaji Sheikh Mama Komu a bonya a n'a barika n ye a nɔfɛ labatoli min kɛ a fana ye n dɛmɛ kosɛbɛ a ma ɲinɛ n kɔ awa ale ka bonya de kama bi n bɛ misiri in kɔnɔ yan imamuya in fana nana ni ale ka bonya sira de insha Allah rabbi. Imam kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo. Alhamdulillah kumakuncɛ min b'an bolo an bɛ Ala de fo ka wale ɲuman dɔn ka foli belebele di an ka sababu ɲuman fana ma maa min ni a kɛra sababu ye ka misiri in jɔ k'a di sigida maaw ma an b'a fo dante foli min na an ka Sheikhuba n'o ye Alhaji Sheikh Mama Komu ye an b'a fo su ani tile hali n'an miirila la an ka dugawu b'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ an mana kɛ diɲɛ fan o fan k'a deli Ala fɛ sijan ni kɛnɛ Ala k'a d'a ma wassalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah Imam an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an ka Sheikhuba bɛ yan Sheikh Mama Komu an bɛ dakurunya fila ɲininkali tɛnku a la Sheikhu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Mama Komu an y'i tɔgɔ mɛn ka caya an bɛ fɛ ka dɔn Mama Komu jɔn don ani ka bɔ yɔrɔ jumɛn. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala man kana nabiyyan wa adama bayna al-ma'i wa tin
الشابق لخلق نوره ورحمة للعالمين جؤوره mama kumu ye aw ka garibu fitininin dɔ ye mama kumu faso ye kulense mama kumu kalana yɔrɔ min o de ye kwakuru ye ala ka hɛrɛ kɛ ani kwakuru ka bɛɛ lajɛlen an ka karamɔgɔ ala ka hinɛ ala ka yafa ma n'o ye konba ɲɛntaw ye mama kumu sigira yɔrɔ min kosɛbɛ o ye mɔti barikundaga ye mɔti barikundaga ka cɛ n'a muso ni denmisɛn ni makɔrɔba k'a bɛɛ fo a bɛɛ kɛra an fɛ alhamdulilahi ala ka latigɛ kɔnɔ an sigida ye muntugula ye bi inshallah. Sheikh Mama Kumu an bɛ fɛ k'a dɔn misiri in a jɔra sababu jumɛnw na sira jumɛn nana n'a misiri jɔli ye fo ka na se bi ma. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ni misiriba in a jɔra kanu de la sabula an terikɛ a n'an kanuba sigida in na a y'a ye k'a fɔ ala ko ka d'an ye a b'a dɔn ko misiriko de ka d'an ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fana nana ni misiriba in jɔ k'a d'an ma k'a di sigida bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen kana sela la misiri in ye etasi de ye alhamdulillah ka tila k'a ɲini an fɛ an ka maaw ladɔnniya kurannaw la an ka maaw ladɔnniya ala ko la an kana dɔrɔmɛ minɛ maa la an ka an cɛsiri ka maaw kala anw yɛrɛ mago bɛ se fɛn fɛn ma misiri in na a y'a jɔyɔrɔ jɔ a bɛɛ la an tɛ foyi ɲini mɔgɔ fɛ alhamdulillah a y'a jɔyɔrɔ jɔ k'a jɔ an ye ala jati kama misiri in jɔra kanu de kama ani n bɛ min fɔ yan sigida maaw ye an k'an jija ala ko la ala ko in de bɛ laban ala ko de ka ɲi ala ko de ye nin d'an ma n'an y'an jija ala ko in na an bɛna fɛn sɔrɔ an bɛna ɲɔgɔn caman sɔrɔ inshallah. Imam an ɲɛ b'a la i kolen bɛ ni karamɔgɔw caman ye aw ye sheikhow ye aw ka ciw ka ca folikan jumɛn bɛ lase i ka naibu ma ani i dɛmɛbagaw. Alhamdulillah minnu b'an kɛrɛfɛ an bɛ an ka karamɔgɔw fo an b'an dɛmɛbagaw fo k'an kanubaw fo yanni imam ka kutuba daminɛ an ka karamɔgɔba dɔ ye wajuli kɛ n'o ye imam Hamidu Danbɛlɛ n'o ye ne yɛrɛ ka zawiya imam ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka fara an ka karamɔgɔ Ibrahim Gindo kan a bɛ kɛnɛ kan alhamdulillah mukaddamu mama Konta Alfa Jaji ninnu bɛɛ bɛ kɛnɛ ka karamɔgɔ kɔni wasalen don wa hali n'an panna min kun ala ɲɛ b'o la ala tɛ ɲina ala tɛ dɛsɛ ala tɛ kɔrɔ an bɛ karamɔgɔw fo i ɲɛ bɛ nin karamɔgɔ sanumaw na su ni tile an ni ninnu de bɛ ɲɔgɔn na denmisɛnninkalaw na an ni ninnu de bɛ ɲɔgɔn na wajuliw la anw de bɛ bato kɛ ɲɔgɔn fɛ maa o maa bɛ misiri in kɔnɔ yan ne kɔni bɛ dugawu k'a bɛɛ ala ka hɛrɛ kɛ a n'a bɛɛ lajɛlen ye. Sheikho kɔfɛ an faso Maliba an tɛ ɲinɛ a kɔ dakurunya fila dugawu ka kɛ Mali ye ani k'i ka kuma kuncɛ. Alhamdulillah an ye an ka Maliba kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala ka Mali kɔlɔsi wallahu ala ma naqulu wakil ala ka maliyɛn den bɛɛ kɔlɔsi ka diɲɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ala ka Mali basigi ka Mali kɛlɛ ban tɔɔrɔ ma minnu sɔrɔ ala kana a to tɔɔrɔ k'u sɔrɔ a ye minnu sɔrɔ ala k'a kɔ falen hɛrɛ la wallahu ala ma naqulu wakil allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛ bɛ siri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲamadali la bi juma kutuba jamukan kɔnɔna na an bɔra k'a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛ mun tugu la an karamɔgɔ Sheikh Mama Kumu ka misiri la min alimanba ye an karamɔgɔ ye Imam Abdulaziz Musa Angoiba an b'a fo ani misiri mamuru maa bɛɛ lajɛlen ka deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ juma ni juma cɛ ye jurumu yafa ye madama n'an y'a yɔrɔ majanya kaba yira jurumu na ala ka yafa an ka jurumu kumaba ni misɛnman bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fa n'an karamɔgɔ ye alil maqam Sayyid Sharif Usman Madan Haidara sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an ma ala ka juma wɛrɛ fara an si kan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah.